jumɛn n'a ma segin ka na haditha ma. Kuranɛ aya caman bɛ yen n'i ma na sababu nuzul la aya jiginna kun min na n'i ma segin o ma sahabaw de b'o dɔn sabula a kɛra olu tile la olu k'a fɔ ni aya jigin kun ye nin ye i bɛ taa o caman fɛ o tuma alakira ye kuranɛ kɔrɔ fɔ a fɔra sahabaw ye o tafsiru maralen don silamɛman tun bɛɛ lajɛlen b'o kan yala Allah subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ kɔrɔ fɔli mara fo kana se Ghulam Ahmadu bɔli de ma wa o mana min fɔ k'o de don wa n'o tɛ o tuma na silamɛya kulu fɔlɔ khairul qurun tile min ka fisa ni tile bɛɛ ye olu ye kɔrɔ minnu fɔ o tɛ yen wa n'o bɛ yen mun na an tɛ taa o fɛ yala o k'an ka sɔsɔ maa fɛ wa o la kuranɛ ayaw an bɛ u didi ɲɔgɔn kan ɲininkali waati mana se ka sɔrɔ ka ɲininkali fana kɛ a fɔlɔ fɔlɔ Allah subhanahu wa ta'ala ya fi suratul ahzab kɔnɔ a ko ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin o ye kalancogo dɔ ye kalancogo dɔ la wa khatiman nabiyyin a ko muhammad ye nabiyuman laban ye sabula sahaba min ni ala kira kun bɛ to k'a ka kuranɛ kalankan lamɛn n'o abdullahi ibn mas'ud ye o y'a kalan ko walakin nabiyyan khataman nabiyyin ko muhammad ye nabiyuman ye a ye nabiyumanw dafa komi karamɔgɔkɛ yɛrɛ fɔ don ko khatama kuranɛ la o ye tɔba de ye k'a datugu ni fɛn datugura ka ban o bɛ laban de ko fɔ sabula kuranɛ filɛ nin n'i y'a dayɛlɛ suran fɔlɔ a fɔ ma ko fatiha laban a fɔ ma ko khatima o tuma ni khatima kɔni fɔra ka ban o y'a laban de o kɔrɔ suran wɛrɛ tɛ min kɔfɛ dumuni yɛrɛ ni a kɛra minɛn kɔnɔ k'a ban a bɛ datugu ni fɛn datugura ka ban foyi tɛ se ka don ka fara a kan ala kira de ye nabiyuma laban ye arabukan kumaden na o tuma khatimu ni a bɛ arabukan yɔrɔ min k'a fɔ ko a bɛ fusamantiya kofɔ kuranɛ la ani luga kitabu la karamɔgɔkɛ bɛ se k'o fɔ an ye o tuma an ko kuranɛ yɔrɔ dɔ de bɛ yɔrɔ dɔ kɔrɔ fɔ ni maa min ko nin tɛ aya ye min b'a jira k'a fɔ kira danna muhammadila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka i ɲɛ tugu ka bɔ ala kira ka hadisa jɛlenw ma silamɛ bɛ bɛnna min kan kira b'a fɔ k'a fɔ ale de ye kira laban ye nabima wɛrɛ t'a kɔfɛ ala litila an bɛ aya wɛrɛ fara a kan ala b'a fɔ yɔrɔ min اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دين أكما على كواي أو كدين الدفاوي كنعمة دفا أو كجين إسلامية أو دكاكي أو كدين كما دي من فورا أكملت قرآننا أكملت يروي ولتكملوا العدة سنغلولا ako wali tukmilu al-idda o de ka kalo sun ka dafa ako yorowere wal walidatu yu'dina auladahunna hawlayn kamilayn ka dafa ukma alay dina dafa ni islamiyya dina de yahudiya o dati bana chrétien dati bana dina min ni onana ka dina belajele dafa o de islamiyya ukma islamiyya sika ka dina o dafa ko a cidin tike ka cidin dafa wa atmamtu alaykum ni'mati nyanga nema dafa auka nema o de islamiyyi ala yo timme anka atmamtu qur'anela o be dafa lidu kofo fentse ga faraminka ina fa ala bu fo suratul a'raf kono ako wa'adna musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla akwai laidu di musa ma su bisa ba o kofe anya dafa bi tana atmamna ka dafa tana o kera binani yala ni mafhumul adadi fole yanno jate de fole ka dafa rabbinanna yal ma se ka mi ko dore farala kawa ala kelen ka fo ay
ala kira ka diine ke diine dafalanye mab se kana fo kibina ni dore jume na ma famo la mi misaladi $100 ako kalandeuma ako programu min diram ma ko ngaw kalawla al yawma akmaltu lakum manhajakum nya ko program dafabi wa atmamtu alaykum hissati kur hake min dirama ko nga aw ko kur hake kawkum ni 2 heures de do semaine fla dogokum okmana dala ka fo ne nga kur fana dafa école programme min di ko ka kalan tabole o de fana fleni o folen ko fe kalane même se ka fo mettre ma ko atoy leçon kele leçon be dile ka ba programme doni ka ba ala kan be sabo ako ala kira muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم سورة الأحزاب كن أقول متى شك ما من أن النبي ما بك الله يدمنه على العموم نبي ما بيدويا أبى أن يك الله يدمنه أبى بنقول ومنك بلغ لا كنا ذكر الخاص بعد العام ikelen ka beko ka tila ka dopo kuma ala bo fo qur'ana yoro were ka ko ni ma min kera ala ka meleko jugu akira keren ka ala kira ta to ma folo tafsir bela yan gulam ahmad kana tafsir bela abu bekono ko niya ala ya fo wa minka ka damina muhammad la sabla ale de folo dana wa ale de labankira aya nanina الله سبحانه وتعالى أقول على كرام صلى الله عليه وآله وسلم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أقول لديك تشيدين تشيني كاندا يعني الدين تشين وكايل الدين توكل كيف يكون دينه خاتمة الأديان السماوية وهو لا يكون خاتم المرسلين على كرام أكدين بسكاكي dina be kuna chugodi ani dina ulaban chugodi ko ale teke kira ulaban mimbe cha ko fe obe haklima onka tabulo soso ode la yunsaqul akmalu bil naqis femin dafalendo o tebla kana ni fenye minto obo aya wara jumay suratu fatir la الله سبحانه وتعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات أقوان كلالك الكتاب تشيطا لدي موما يمون كرنكرانغا جون تلا على كرافات لنكو في القرآن الدرس لا جلبي تفسير كلا جلبي منون كلنا أقما ni kira wɛrɛ kun bɛ ci ala kun b'o fɔ ala ti malo ati samɛ ati jɔrɔ ati tamaki a kun b'a fɔ kira talen kɔfɛ n bɛ kira wɛrɛ ci a b'o kira fana tɔgɔ fɔ n'o y'a sɔrɔ kira wɛrɛ kun bɛ ala kira muhamadu kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam a bɛ wajibi ala kira k'a ta tɔgɔ ma i n'a fɔ isa bun mariyama ye ala kira ta tɔgɔ ma cogo min wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad nana ka awla nisoja ni cidenye mimbe nan ko to ahmad o ya anga ahmad rasulullah de muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam okma cidemi nabita mimbe tugala akanka ta toma akanka aborofo mun koso maukana to kunyahamine ngano make okma na bifo ko cide ay jamfake ala kirama do irana ko be ci sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya wera mi bajira ka fo ala kira cira bema sallallahu alaihi wa alihi wasallam adoy Allah subhanahu wa ta'ala abafo
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا أفو أدم أدوني مغو عربو درنتي أكل لمو أنمون بنا كوفي أفو أبي ندي تشيدي كان أو ندي ولو لبي ni nyiningali beke ko jon cirama Muhammad de cirama kaburu kono nyiningali beke jonyi mai jonyi ka cide Muhammad de be nyiningali beke Muhammad de ka kola nyiningali tike nabi more ka kola ukmani suratul araf tay ala bakla ka da ka tugutuguni ako fa aminu billahi wa rasulihi ayda ala lanaka cide ni on de kodo kanga da alala ni cide ni nabiyul ummi no Muhammad ye ama gulam ahmad kofaya ama kira wera kofo ala ya fotuguni suratu sabai kono wama arsalnaka illa kafatan linnasi bira wa nadhira nim beba ira kafo ala kira ale de cide labani dore te ci ale kofo wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin suratul anbiya ala kelen ko fe gan nabi mon ko fo nabi mon ka surana abina kunce ni ala kira de ka ko foli ako anyi echi hine de kama dan fembe onala kira chira hine kama dan fembe nala kira chira hine kama dan fembe la jele okma yala ni kira were chira muhammadu ko sallallahu alaihi wa sallam naka mantondo bana ola sabla wa kira ka hine ko sero tigimawa ala kira sallallahu alaihi wa sallam qur'ana min jiginaka ngome mkan duru fo erbina se ga to be resanse ndo ya wakati na to ala mbulu fana fo ga Allah subhanahu wa ta'ala ni qur'ana laje akacha aba fo ala kira sallallahu alaihi wa sallam ina fo misali lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum akum mamunu yedoni getro yenununa wal mu'minuna al mu'minu dafalu yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik ulubi da fende la min jigina ekira kani min jigina ka ko okmana itaye qur'ana yoroshi wa ana atahadda al ustaz mbe ustazu tahaddi nasira kana ni aya ye qur'ana la mi naba kono ka fo wa ma unzila min ba'dihi ani min jigina la kira ko fe mbe so ama ka fo ko gula mi kirai nabe qur'ana kono okma qur'ana fambe ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika ani min jigina ka ko inye ala to kuma tewu ni ay kuma be abafo min jigina ka ko enye abi manku min jigini kola sabla bado dorete ku ti ala kira ko busayro de fo ama subhi lin nujumi tajallin sohmada poile ka ba dolo boku kira wala ci kunte okma ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam suratu shura fana la ala ba fo kadhalika yuhi ilayka ala bi wahyu jige kiraka wa ila alladhina min qablika ani mamununi ulukona enye kirako fente suratu zukhruf la fana Allah subhanahu wa ta'ala kelenka ala kira bla akaselni nabi man be ala ko kirama odo wasal man arsalna min qablika min rusulina okma chide mun chiraka ko yow be fleni o benyininga okma feo fete o shite kray amba don tarihu la gavo gulamu kunte wa ala kira ko ma to were fana kunte nabi man gere de kumbe ala kira blala ka selno ka era ka fa ka sanu be ambala deli ala ka ambe sawaba bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam okma nyela du min dini doyala atobe ala ka ambe sawaba alhamdulillah ala kan sahaba be ale muwa minute muwa min tura tundira ma dafara fadila jigina ale adam na 10h15 à la 35 donc si ça amène à kuma di karamo flana ma donc nale fana adam na ma ka chronomètre trajet damne 20 minutes alhamdulillah est-ce que ça dit comment ça dit oh non pour la akata faire hein alhamdulillah
والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمي neman baraka ambo nyini Allah subhanahu wa ta'ala ko ke Muhammad nga kore ala kan nemba ka onyo Muhammad baraka kama adaka salatu kala beka salatu baraka bisigiram amma nyini Allah kelin fe ala karaka sahaba chamana musliman ka dofara daraja ka dofara ka noro ka ana ala karaka sodungu ani maaminu ni olu yu seda ala karana ka sahaba sinano ko manga ma ko bamnu ngira anga jamana birgi to ga islama birgi o develop dabawi nu ka nashiju anu ka ko shiru anu ka muntak mu faru ulu de sahaba jorota ya non ko shiru ani nashiji muntak mu fari o mon be ala krasina bulu no buray kuma keto nyina bike ka fo ambe baro minani cendo je kulu fla de ka baro be ka bo ka konte annafa silama betado ni bana chemo a chen ibi lebu dobla silama bela ibi lebu dobla silama dinana ibi lebu dobla ala kira sallallahu alaihi wasallam waiti ala yaratu ko kama koti tanini ne ko takaba ko mana fonga dalu ja ko nyini ko dege ni yo kebe ibaye kofe foti nimisa ko tendo jama islami ahmadiya ni umar muaddib ka kuma wulu tola je bergere kono anga hakilla dina ko law yalla kira muhammad sallallahu alaihi kira bergere fo samandi inna na ko fo itise ka bo ale de kira ka kira diba daraja de we anga si ko forola anana ni qur'an aya o chama de ka dadajo nga qur'an aya ere foto e ba do fembe ka fo abajira tede ere bi dakul ya rusulu de me ibi dakul ya nabiyina me ni ala bake mudarul mustamir al istimrar at tajaddud ira ba mede ka jira tede aba fo de donc cheni ngalo o te filla manam na nyo chama di amal make al ustaz muhammad abu jafar jamate ako kuma ni zein ale bina ni qur'an aya mugan duru de min be bajara ka fo kreya be ala kira ko fa bina aw ya ndafa be ka se dona arisire le do o lamun ke ba ya do femme daburiya khatamu ko de kore ala kira la baye aya datu alami no ye qur'an digi muhammad ka na koro kunyo ye aya wure pundi soro qur'an kono ka fonne ala bi kira uchi o de soro la suratu hajj kono allah yastafi min al malaikati rusulan wa min an nasi mudariudo al istimrari at tajaddudi ala madomo walakin allah yaktabi min rusulihi man yasha suratu ala imran aya kama an biulu la ni kono do fa aminu billahi wa rasulihi tare ay limana ala ne ala bi kirgal ke nga cidew ne la o kuma ay limana nga cidew na ne ala bake ama fo ngake ka korde akom bake de wa mbake mi to ka ke al mudar wal istimrar at tajaddudi wa rasulihi cidew afa ba jirata da outlo da ko ya cidew fo kala ne mo se bala o kamunu ko ne ba jirata ta to ide ne ba da ko fo ere ba mbede wa be ko na ko ne sira jo shibli alama domo suratu ala imran al-araf o aya bisban duruna mudaru kelin al-istimrar at-tajaddudi al-muakkad alay muway ya bani adama imma yatiyanna kum rusulun minkum atluba rusul fokala de muhammad kande ala rekani aw adama dinu cine unana bien ubi bo awero lay ne ala de kayni abike wa nato kela ne ma foi farako abajira tele ko abajira obe adlale ala rabe ka fo de direct so wala tala kira ko laydu wada be suratu ala imran ayab sayni kelena ala laydu yu foni gbele yan pasani tufali minye aya wala ta qur'an kono
wa idha akhadha Allahu mithaqa nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum لتؤمنن به ولا تنصرونه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إثري قالوا أقررنا قال فاشهدوا أنا معكم من الشاهدين ni aya ina fam ayatul mithaqi aya bela kutugo ana fasa tugo ana tufatugo aya wura shi ta fara ko min bela na gabo wa do renda ko ko au na ka da yana ka cide nya gelen ko kan nan mana ka cide ka cide ka kitabu dama ana ka kitabu tiya ni cide wura nana ni atayin zamaniya abi so ala de wabi limaniana de ka deme filima ka ken nafiye ka ko ni mari baraka mutade wala tansurunahu alama dom akhratum ayen sabatuwa wa khatum ala zalikum bi ni gulala min la ne ka fa ayo yawa ko cido be ko akranna ala ayen cide be sa exception ni mamgo ala kiratala amba fiye o ye kay ngala kere ko nihayatu wa bidaya o furanya kema fulani bi kono do ajisu fulana kunna muhammad ya rabbana akhadha allah min yal mithaq kama akhadha min nabiyina mithaqan bidayatu wa nihaya afuranya kema fulani bi kono do o ya kira kay wala ko muhammad e rabbana o be suratu jumu'a ngono suratul ahzab aya wala bulana karamo kay akalastan wa akhadha allah wa id akhadha allah min nabiyina mithaqahum wa minka ko muhammad hakil tala ne cido ngal laydu minani minge wa minana eyre fede eyre bal so fi ahmad ata abijira ka jira o tede o nomara de ibi dakura de me sa atwadi dugo tala e ka so e kana so ya do ko wera de alam ti do mo ngani anye chebla katu dakuriya khatama no fe abuna bijigi islamaya dika abuna bijigi wahabiyaka abuna bijigi tiyaniyaka abuna bijigi shia yere ka katuma beka donc kada ka ambe je de fenyi qur'an do na koroma ko ibe o kuma abuna mi ma bijigi mina be hakli jigora e kana ka fo sa fe fonda ngake ke ni ya koy abike nyam rutu ni ra kono ko tigodi aya ne digina muhammadu ka aya digina hijra sanduru ayatu khatam nabiyina santa ala kira de do fatura donc khatamu koro ala kira raba korfo ako ade jana jayoro la ne de burama min ndale flanya ni shudo ni a fatura na kingera ndabe nyumanye ne na kumbalo la bikenda nyumanye o yasro khatamu aya digina aya tu digina sanduru ko fe na yasro na nyuma akoro de abana ni muhammad ya datu ala kira ba fo de hanne de burama kumbalo na akunte kayi kadaka ne ya bedu gaba ngala kira mo fo akode nina dey mo balona apike nabi nyumanye o ko be ma do ka fo kuma koro mi fo mala mo fe o mo ko kuma do tala kira ka kore no boray ala kira ala de ko mo khatamun nabiyyin ali ma koro do ale fana ya fo do ma fo do ma ala kira fo sayyidina ali mo donc ay bona na to fle be ke diploma akore abana khatamu nafra ko abana khatamu nabiyina khatamul mursalin khatamul awliya ka koro de abana amare ko la na koro karate bona de do amare defense tato de silama defense tato do bona ya jume na koro e kira ulaba muhammadi wa muhammad pele ko ali wa efanaye waliyu ka khatamu yi wa sura ladre abdul qadir jilani o kuma alaka waliyu te shaytan talu minun gwa kore khatama de kadaka ali ya Allah ba no bore ala karama domo akoye aliyu khatamul khilafati de wa khatamul wasiyina nenno na blaw uluka khatami ali okuma bana digina wasra abakar temena umar temena ne ko ma annabi no barola kerengere nyana uluka hakilaye no ye shiyawe ali uluka mabusu de dugutala ne ahmadiyaw ka chebo de ali shiyaw ka cheboy ngale chebo mi be aka le kono en réalité mbali be digida malika kada ka on bin ne ne ga radio privé la abel ma bita foko ka karamgoy muhammad abu jafar jabate donc silama be digi o de ni ta
sama bitigi o kuma na anyo amade ko mo wala nanyo wala bonem mitigi silama beka o flani nga kere na shiyaw ka tugodi shiyaw ka hagla de Abubakar te khalifa Umar te khalifa Usman tay Ali de ala kra khalifa Ali de fulay ale ko fe fana tanifla o kuma na krate wa ala kra ko bismillah ne nono blaw labaye khatam ko ta banaw donc buena midi beka ñoo defo no kira ceyna ko ya bana en réalité Ali ko fe Ali Hussein Alasan Rida Jafar Mohammed al-Baqir a chité wasiwiye o muyo ke kadaka on ya profetu mino blala buena midi beka o yo de netna ta chia kono flo de ta kono mais ni chia wero ka kitabu ala kira de yafo o kuma ni o fali o bora mawdu kono bora mawdu kono mo mo ke mawdu kono ni ma khalifa ta falo na mi khalifa ta mi du qur'an kono de mene ga qur'an ayawdi faga to menena donc bi ne de bina ni dalu chamae kitabu wora kono mi ma jira ka qur'an ayo mi wonni do wana boro ka bona fele ni ga kuma ben na fendi wa kono ni ay mora kono fo bora kono ama kede voilà c'est ça d'accord voilà on demande dina wa kono madu khalifa ya kono bon ordre di okata ordre di akata fait voilà 5 minutes de fraka tanga pour la classe 57 donc 5 minutes de fraka avec la 11h avec 11h d da wanga sa ki gata op mana ni khatamu korokera abana bana midi ummatu beka ko koray kabini ala kiratara waliyo klimana dukulo ko kada ala kira jira Ali tela kabini Ali de waliyo kam khatami ala kirama do ay waktam gono afama etashayyu afranya kema an dulu dan ulul ana khatamun nabiyina wa anta ya Ali khatamu alwasiyina ne no nabla labai ka probe ado ka pala kan nabla labai ani ala kirama do ana khatamu amado mo kubra abisika ka ana khatamul anbiya wa anta ya Ali khatamul awsiyai ni me kitabu kele afranya keme ani biolo bla ani wolo bla ala kirama do mo inna awsiyai badi 12 neka wasiyu tan fradido awwaluhum aliyun a folofolo aliyu wa akhiruhum alqa'im almahdi mahdi min ajela bala oye alabai oho ala kira ego tan frado nga tan fray ku fola ali katla ka khatami o mana fo fa no fra ali ko aw ka korofo ina sanakere o mana ni imamu fa fa me ashita almami ala ka almamu te fana ka fa woro tay o kamo che de kai ay do anga to chena na mura chena ka ka fonta ke che ja ko o mana bona mitigi ummatu ka weni o kuma ni olu kera make waliyakum o kuma shiga matani ani waliyu minayo olu to me anga jamana kono shiga na hamahullah ani atoy anani wonanu a shiga waliyata che kada ala kra ko ali ya khatami o kuma ambe ka bobe bimena wa mi yake qur'an ayo defo khadamu qurata bana khatamu qurade adabara adiba wali ya diba ya dika di albi abadi kada ka shiga matani wolu kangarani wa shiga matani asigira ayo o defo ka fo tete yela ali ka fasamandia wali bele jele zambe ko aba korodo ko kada ka ala kra khatamu o ka khatamu ya o yo ken no mbele jele fasamandia tugumi ko ale shi fana shiga matani ko ale khatamu ya ko fana o ya ale ke wali bele jele ka fasamandia ko shiga matani aya ko fasamandia la jawahirul mani afranya keme ani tan konondo jawahirul mani ajizu flana shiga matani ramadomo wa mama ni ne kanu era lagi kana ibika wali ne ya khatami ngani ne kanu ibika wali ma khatam ko ci amata ni me jawahirul mani kono afranya ajizu folo franya keme anu ngon konondo no boray nabi nyumanya kelebe o mi no fe ko jugu do wa ko jugu te herade do nga nanya kitabu mi na famo usul al-kafi nanyo sura amasro jini yasabe wala ma jini ga magado al-imam ali rida alayhi salam ali de ba wala sami no kabbo nabi nyuma nyai o be sura ala kira ko
ويجمع الإمامة أيافو كتابه باجي من كما فلا أن بفلان فلا الإمامة أجل قدرا وأعظم شأنا وأعلى مكانا إمامة ودي كبو أكورة ليدو أكمنا أكمو سيدنا علي أني أبوانا بيو كفسنا ما بيو فلا كرايرة نداك إمام أكما فمي نو بسرو مين قبل نجمعي وبسرو على كرا كوفي أركوتي أكمنا فمي نجمعي مو سر دبالي مو يرديني فندا كتير جا كلاوا أو دمته علبي usul kafi ya atwaidi hakul yakin fi marafat usul din adam tilaka sagin ngileka abi wajibi da ikalli baraka fo sayyidina ali ana bona do kafsani na ma belagel fala gra mufsai kadaka imamatu o be nabi manye daraja la o de fora ali rida fi anno o kuma famino be na manye o sabati ledo ciwo ke tabukono on ga munne be tatu ka fo na nyumaya o sabati legili qur'an kono ami bola kana ni ayo yo jabo yala ka so afoto indi tino nyumaya be ma kono kiro bina to be akono nga kasati be lame ba bina lame wada mate abu jafar ali ba fo sayyidina ali mini muhaddasu do ya ko muhaddasu ki ba ba ka fo kira do ko kuma jende kuma be akon no meleke kuma be e muhaddasu do akuma ko no nyuma do de ayi boloketa ako tigi aw ke sahibi musa aw ke sahibi atwaidi سليمان أو كذل القرنين ماذا بعد كيف تصرف عفوا أو ما بلغك قوله عليه السلام وفيكم مثله كوب ما لك رأف فلم يجنين يونا بعشلة أو مو موا كوب ما لي على ما كبي ما فود ما تنوي ما دو نمك لو يجمعون كنو usul kafi afranya keme sabana ajizu folo wodi kam op mana sayyidina aliyu ale kitabu sebe minga boni qur'ana fo shay saba afa musa fatimata ni me kafi kono wayu dira ali ka fo ka ya qur'anu mi fo shay saba o wayu mi ngira ka meleke ba fo o meleke ka kuma afo de mon na nyumaya nasira digre de ma fo mon na nyumaya o ko te dro me be ko na dro me ko fo mo wori nga atifo mo na protio o kuma ala bi pase ka kuma ngam mo fe nga atifo no nyuma o kuma ala ra ya jira ka fo ala bi kuma ala ra fe mi ngaf sale ko o kuma dabru yakelina sayyidina aliyu ikado usulul kafi abe no ka fo a sayyidina aliyu aye meleke wi kuma minge afa akacha fo qur'ana fo shen saba meleke be kuma minge fo shen saba no ti la ma ke créer mundo amin attends 5 minutes usul kafi afranya keme an bi kono do an woro el anbiya ala tabaqatin kunno yimo ikado ka fo daraja de bula na nyuma ere do be akan na nyuma ya o bi dan ayere lay ka fo mo ka fo wotere kunno nyuma do be kan nyuma o bi dan ayere lay la ya ta'adda ila gharihi ni me usul kafi kono afranya keme an bi kono do an dur katab la bi kono don wulu dana no boray amal make ay ayam nu fo kafo wa yutimmu ni'matahu alaykum akmaltu lakum dinakum dina dafara wa ngen nema dafale damo ala yo korfa qur'an aya fa mara few atuma mu korta bana ay adili dabora de ni qur'an aya wara la yo tafsirul ayati bil ayati aya qur'ani aya ma wara mi voilà ibita aya wara de ta imayo wan nabi lay yusuf ka kisa be kan laje suratu yusuf kono aya warona ala ko yusuf mo aya warona ko nye ngane matime ifa ay moke ani ifa ibrahim an isaka ka tum nyatime oluka tumi ko mina time kati time ni ko radi ala tafsirul ayat bil ayati ni suratul maida aya warona ko yum akmaltu lakum wa atmamtu alaykum nimati ne yo kare ko abana wa suratul yusuf bi ko ki jer ki ka jira ka fo aya korotete akore adabara di e may ala ko yusuf ko ikas bo en koroye ko ne ne matima nyatima ibrahim ni saka ka tumi mina tima kati wo kore bina kana nyumay ni amari ko taw ataje amado mo ala kira suratu maida aya warona Allah subhanahu wa ta'ala fo yuridu ولكن لا يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم ما فك ادامو دي
ma feka adi amo munoy no maya kadaka ndalu ye minyola akwa be femin time ayo fon dakura mi kama atammaha ala abawayka ibrahima wa isaka ana wala kale ko wa awsala fana yuridu li yutamma ni'matahu alaykum nyene ma tima mi nge ibrahima isaka kan nimitla ka tima suleiman e yusuf ka ko to kala ummatu muhammad beni ma time aw fana ka kuma yu tima ni'matahu kuray kama atammaha ala abawayka ibrahima wa isaka no boray amma aishata ali critique ka jira ka fo la nabiya badi do no yimante ala kra ko no yimante ala kra ko ayo mi sahabo da ko hey aka na fo da ala kay mi ala mi fo ma yo ko aya fo khatam nabiyina be aka na fo no yimante ko fe ni me durro marsulu ko li siyuti o ala amma aishata abado ka fo buna mi na jigi islam ko da ko ina no yimante ko fa ko ray ala ya fo tuko me aya date khatam ko ray adabarade o kam aishata ko o kama aishata ko aya fo khatam da mina aka na ko banda ko fe o nata ko fe ni khatam be ko rekli mun aishata ba fo sahabo mo ka fu ku kenyo ga aka na fo no banda ko fe aya fo khatam ko fo mango khatam ko re kwata ko fe ka bini fara amba aishata ko sahabo ko mita nyogri ka wala na me muso fe o de kay aka na fo no banda ko fe aya fo de ko khatam do wa mo kele de ka khatam ko re adabara akorote abana wa bo chokele la سورة إبراهيم يا بودي جرا سيد محمد الباقر وكما عليه أفو أصول الكافي الشرح كنو باب كتاب الحجة أيا جرا لك أفو الله سبحانه وتعالى بافو قرآن كنو ولقد آتينا إبراهيم الكتاب ولقد آتينا إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما آتينا آل إبراهيم ولقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما نمي بيرنو ko kuma na ko kaba ko do ko ba no ma be ibrahima ka allo ko no ba fate muhammad ba allo ni ye amba atwade muhammad bakri re kayni ko kuma salatu ibrahima ay ko de ko ko allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad akorde alay no ma chama mi ibrahima ko la de o no ma chama fana besra ma be do ke ko ko muhammad ko la ala kay de o kuma muhammad bakri ka beni ko yukiru fi ali muhammad fi ali ibrahima go na tabe kayfa yukiru fi ali muhammad na kaba ko do de ko kuma na kay tedi salatu ibrahima ko de ala mi ma kama mo ibrahima ko be wa khatama ko re ada wala ko ta fana wa aisha tayo de ko qulu innahu khatamun nabiyyin wala taqulu lan nabiyya badu hey sabo aka na ko de ala ka ko be aya ko khatamun nabiyyin ali be ala ka famne da bismillah Allah kan sa donc attention aux établissements chef de Watibaka question posée au bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim. Netna question keme akuma kono ay dona bulu fara do la mbulu de jabi mi nye ne afo de ngo qur'an aya min ba yira ka fo khatama ati laban ko fo inana iblo femununa ka fo no soro khatimu ku labani ala te qur'an aya do o aya nunu mbi nyinga sani gulam ahmad kachi islamu kungu korofo chogodi الله يصطفي من الملائكة كافوكو مدور استمراري لا على بي إخبارو دكيا ني إخبارو دي إن أفابا نيغن فو الوالدات يرضعن أولادهن والمباف والمطلقات يتربصن بأنفسهن على بي مدورو فو ما بك كيبورادي فو سبب النزول إبا سبب النزول دوا مكرمو كان آية كروف نيتا سبب النزول فو aya be jigin kunde bala allah safi min al malaikati wa min an nas rusula mo bana ala kira ka cide adema ala jirula ka fo ala be hadama denke cide muhammad ya korofo tende o de tafsir be sahaba bolo o no asoro adale lendo ankara mo ni cide adale lendo atejo ala kira fatule ka se gulam ahmad banganima john chira gulam yere fana tale sankeme john fana chira gulam tato ay john togofo okuma e aya munu fo ne ba feika segi islamem benendo tafsir minka yote beba do ala kero ko man fassara alqur'ana bi ra'yihi ni mo e qur'an korofo ni hakilnay
iki sigiro la be jahannama ko in hakilna tew nyamine jona hatta alqiraat hal qur'an kalan chogo o kanga mina mogode e mai keto ka aya do kala ipanao sabla qur'an mina kalan chogo fana kanga mina mogola chogo mi tafsir fana kanga mina mogola ti ina na ka fo femi nga boni kiraye o imama o shia o ka aqida ante shia ko kumala neti an kom shia nebe be kuma islamé be togola en même temps be kuma ni qur'an de ndana bi o de kama o kuma minye ka fo ko ulu fe imama ka bon ka teme nabi mayaka ulu doronto ne hakila aw fana ba fo ko gulam ahmad kausan kirabe nabura muhammad okuma anto o debala ambo bla wati werela ka fo mushafu ni ali ko wahyi jiginaka fewo fembe shia kitabula bete soirie shia dalilo mina be kuma de ka kuma min semenendo ali la ni an famo dalendo la o nahjul balagha kuma e ma kuma bo nahjul balagha kono minye ali ka kuma nahjul balagha kono ali bajira de ka fo wa arsalahu Allah ko alai Muhammadu ci itmaman linubuwatihi ay Muhammad ci ka ken nabi maya banai dore ti chak ali bodeka ay manunun shita kan ka fuye kire imamaya o e waliya martabade kasrun Allah subhanahu wa ta'ala hukma Muhammad Baqir min fo salatul ibrahimiya abe imama de kofo ate nabi maya kofo shiyaw ta kan ka fo nabi maya be muhammadu ko fe uluba ka mo ne kira wele iyela ala kira muhammadu ko tigi ni faalika ka ina fa abu hanifata radiyallahu ta'ala anhu donna na ma ko ale kira ko dallu babul akonni ne resonay ka dallu di ka kira iyela ne re kafira rafolo sabla mada muhammad taala muhammad ko kira ta ko fe ne be mun dallu ini fe okuma muhammad kira labanye o de ato sahaba bena ka ma kira wala ayrala ala kira ko yu be fa ni sahaba yo ke an kan ga tu ulumun ko an fana be mu gessa ala kan be sahaba be ni sam question folo ku yani gulam amal ko kaya ire a déclarer ko kira du comme islamau kira tugudi yani wala ku kira fatulen ko question fla non wati afone global ayambe no ka ako Allah yastafi min al malaikati rusulan wa min an nasi o dabri yastafini ko don ba ya fo tugudi ka koro tafsir ke ba ya fo tugudi tafsir ke ba shite kibise ga yastafi ke istafai ay abake de ala bake abi cidew gerengere melekewla abi cidew gerengere cidew na ya twede adama dewna ala yo defo abake ama fo ku yakede mbake de adu fo mo el mudari el istimrari et tajaddudi ako abina awara muzo ka gira ko te atalakata ayamida el walidaju yurdi'ina awladahunna hawlen kebe atalakata mudari istimrari tajaddudi werata ko muso ubishidi udeumo samla ubadi uyadi kakoro wa ubadi bi sinu ubadi el mudara wal istimrari et tajaddudi elatan awenga fe semendia donc ni ngal ketti sigan zebe albe fe ma korodo abora ko gakabta ata ayawrata o tlala katake el mudara wal istimrari et tajaddudi iba fotu di safa ala ko abake ale ci ala bi ci donti abake abake wa bitakella wa muso kun go we shidi udeumo bi ubadamo sini ubadamo el mudari al istimrari et tajaddudi ni arab kan kolo ajema de ni tafsiru ke ba tafsir ma shi tsaka fonbo foni bi arab ka ko lote o ne yo aya o de tata bere ba ka fo tene ala ko de mbake ne de bi cido ndi ala ma fo madabla wa nya dabla ala to fo kadaka ma fo bitaka seaka ni yo fo be ibto mununa ni ibto mununa jumena itna sigane aya shi tena ko wa nya dabla iko min na aya ko mbake
mba ke ne o defani allah yastafi min al malaikati rusulan wa min an nasi allah yaktabi min rusulihi man yasha ya kana abaralizi itna aya shisro mi ma jira ka fo ma ke wanya dabla amalma otei min dei otei kaminu dongo asigira wa ya kelema segana wa bi akwa ba gira matugo to ayran ala che atarajo o kele de la itse kana nay note wallahi chende che asolla kan ni alif lam ndaw kasa ko ma ni chedo wala mahamadu ko mana ka kwale na nyuma jimeme wala ma jine na nyuma wele ma fo kataka siaga amme de manara mi ngono mi ngulula ya ka moya ka febe ka no shikana hama hawahu lahu nya kitabu tofa al yaqut wal marjan cide do dakuriya cide fa hadha rasulullahi ma'anan wa suratan biworo an atwari biworo an nani odo cedo ako ilahu fana foramo ko ni tele apa fo wati do bi feno fo ayo mi fo ama fo shikana hama lahu mo afura la kala de makata kala je ko sebe e ko ma ko ngatelo suga bi ko tina fo kata do o ko qur'an kala do ko ali qur'an kala ko mai datile ko bi pa ya do no me be ba do ka fo la o ti ase ka fo kata do kram ko la goshi ngane to fo ambe de ka cedo de bla keneka i cega i ceme o te ali ibrahima mbana alukuna ay to dila kata do gal keta la la kramo et yi kramo ke kala ke mam do te qur'an kala la amano la no ñin ngal do de kira dalu be mi nga dalu de abana wo cete yera la iko bi ba kono to ko to aya shita ki bo kem sara fi kata mudarul ismara atajaddidu suray amal make mbake wa mi to akella shira mahullahu ma fo mi taka saka ali ko te abe atwadi yakutul marjan kono to ko shi amati yani johar mani kono a furanya kemena juzu flana ako nabni manya ani sidiku ya jiri fi kulli waqtin abi bolide abe bolla ati ko tike atwadi to ulama Muhammad ko fewa ko mana akani al jabi fle yefla to fa ka kitabu fa ka dale aba soro le kan da fiu zara mil in minutes de ya ara ko sayyidina ali ka wayo ay fam zebe na ka ta qur'an fo share ko cheno ka be shiya kitabu kono ko ngo shiya dando la wa fendo nga kitabu kono on dande mina abe de chena sayyidina ali ay wayo se fa ka ta qur'an fo share saba wa wayo meleke de ba fa ay abe kafi kono usulul kafi afuranya kema fla an bi woro ane duru ngay ko mara ko obesa ko ga shiya ka kitabu tawo fe nyama ngono shiya dando la ma fo bismillah amana hajul balaga ko fa o do binan na nye o fanata aka dabra mi amino fa inshallah hadila mi tigere bana bismillah ay pozo di voilà donc 17 plus 3 22 voilà donc allez va ga question posée wa usul kafi afranya ke ba fla albi an bi segidi gele a immo ubi don min zoro o bayo o wahayu kele ne ko kadaka meleke o kadoni no nyonga doni chido bele gele kadoni a imo go bedo no mo mi don min zoro kira ubi don min zoro meleke ubi don min zoro ko almamu ba bedo o ko ali bono ba bedo fo ka do faraka ko kadaka doni e doni fly don do be meleke oni ani kiraw anno nymo ala bodolumo nga doni mo ni sawela che no kregere meni ala ere ko wa al aimo be dodola nime usul kafi kono wa doni ndi soro ni wayute ngay ko ma ako usul kafi ko kono kuma do amada lo kuma ne kono ma gonsa wa ko konte nime usul kafi kono e afraya ke mafla ani bisegi ani kele shia kitabu de do ngay ko ma ko sa ko dogoro kono ko fatma tay ko shia o be sa ko ngaw dandola o fara bina dan naw ten na on do do nga ami damina ka fo wayi jigi aimo ka o ba soro wo bi fenza bala minga tani qur'an re fo she saba o de be usul kafi kono wa doni mi no be meleke oni chidewna ko doni amo bo soro ni doni katwari wan kelenye wa doni wera be mi ni meleke oni chido dumi soro ko ayima o fana be do soro la ala ka je kono afle atwari usul kafi afra ke mafla an bi segini kele o be wa kelenye no boray dakuriya ba'd ko kofe fo ba yadi sin ba'da allah wa ayati ko yala ala kofe anaka ayaw
abi hadisa jumɛn dabila abi da kuma jumɛn na k'ala na k'aw y'o to yen o ko tɛ ko ala bɛ sa don dɔ la o ala tɛ sa nka kuma min n'a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko munna a b'o ta o de fɔra o tuma ala kira min ni kuran tigɛ ale de bɛ b'a dɔn kɔrɔ dɔn o kama ala kira y'a jira ni muhamadu y'a ye bolola nɛgɛ fila bɛ n bolo la o ye muso masiri de ye o tɛ cɛ fɛn ye o kɛlen gɔnɔ gɔnna n ye a fiyɛ a bolola nɛgɛ fila in banna ko fa awwaltu ma kazabaini yakhrujani min ba'di ko bolola nɛgɛ fila min y'a ye ne muhamadu y'a ye bolo la n y'a jateminɛ ala y'a kɔrɔfɔ ɲɛna k'a fɔ na ɲuman ngalontigɛla fila u bɛna bɔ ni ba'di an b'a fɔ ba'di kɔrɔ ye kɔfɛ wa k'a sɔrɔ al aswad al anasi wa muslimat al kazab n bɛ bɔra k'ala kira to a nin na donc daburiya kɔrɔ tɛ ko a kɔfɛ ba'di kɔrɔ tɛ a kɔfɛ ba'di kɔrɔ ye contre a tɔgɔ ye min n'a ta tɛ kelen ye o ala kira yɛrɛ a kɔrɔ de fɛ awwaltu ma kazabaini a bɛ bukhari kɔnɔ yakhrujani min ba'di ko min nam ngalon digala fila n'o ye aswad al anasi wa muslimat al kazab a bɛɛ bɔra a ma bɔ ala kira kɔfɛ dɛ ala kira u y'a ɲɛden na o kuma ba'di kɔrɔ tɛ kɔfɛ o kɔrɔ ye ko min da ngalon digira o kuma ala kira ko no man citina min ma ngalon digira o no mo min de min ma cetiya wala o defo o tiba o kɔfɛ ala kira ma do mo hali bukhari kelen ngono ako iza halaka kisra fala kisra ba'dahu ni kaisara halakira ni kisra halakira kisra wala tina kɔfɛ o ira nyo ko masakɛ ko kisra lolo ta fo mo kaisara ala kira tilela minnu mun be n'olu kwana silama ala kira ko n'olu halakira ko dɔwɛrɛ tɛna o kɔfɛ bɛɛ dɔn k'a fɔ olu fa tuli u sale ruho caman nana o kɔfɛ nka o si ma dɔn ninnu ma daraja la o tuma n'ala kira ko la nabiya bada a kɔrɔ ye min minɛ bɔ daraja la ko tɛ yen a kun tɛ yen a tɛ yen nɔ o kɔni tɛ nin badi kɔrɔ ye tafsiru kɛlaw y'olu sɔrɔla k'a sɛbɛn sa a tiɲɛna a kɔrɔ de tiɲɛna masa si ma na nin jamana fɔlen ninnu na minnu ye masakɛ tɛmɛnen ninnu bɔ daraja la o tuma na a b'o cogo kelen la ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ka ni dakuruyani ibn arabi ye nin de ɲɛfɔ ko ala kira k'a fɔ la nabiya badi a bɛ futuhatul makiya kɔnɔ ale yɛrɛ y'a kalaw don ko a kɔrɔ de ye ko min bɛna ni sariya wɛrɛ ye k'o de ko don nin ye ala dɔnbaa dɔ de ye ibn arabi khatamul awliya fana ko khatamu ale de y'a kɔrɔ fɔ ko a kɔrɔ tɛ a banna ko a kɔrɔ de fɛn tɛ na min b'a kɔfɛ min b'a bɔ donc kɔfɛla ye contre ani min mɛ daraja la minnu bɔnna ne ni ale ɲɛ dɔnni na ni dugukolo sera ka waliyu don a fɔra ma khatamu olu ka tafsir fila la ni a bɛ a tɔgɔ ye a kɛmɛ a furanya kɛmɛ ani saba juzu filanan al futuhatul makiyya a b'o cogo kelen la al yawaqit wal jawahir lil ash'arani ale tilala ka segin gida ko a kɔrɔ de ye baadi ala k'a fɔ kira wɛrɛ tɛ ale kɔfɛ k'o kɔrɔ min bɛna ni diinɛ kura wɛrɛ ko diinɛ kura tɛna nka ɲɛda furanba kiraw bɛna nɔgɔ min dara diinɛ na o ɲɛda bɛ furan n k'o bɛ a yakutu wal marjan kɔnɔ subhanallah yawaqit wal jawahir li ibn al arabi ale yɛrɛ y'a tɔgɔ fɔ o don Allah o ye khalifaya ye makai يكفي اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم ala kan bɛ sɔn kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ala kira yɛrɛ ye khatimu kɔrɔ kɛ ko o tɛ laban ye a y'a fɔ i n'a fɔ ko ali khatimul awsiya Muhammad Hafiz al-Masri a ka kitabu filɛ fi raddi awham al-qadiyaniya a yira k'a fɔ o hadisa min n'o nana o yɛrɛ de bɛ kadiyana mɔgɔw o b'u minɛ sabula kira ka laɲini de ye k'a fɔ kira wɛrɛ tɛ ci ale kɔ kuma tɛ wasi wɛrɛ ka na wasi kɔrɔ min bɛ tugu kira la direct donc ala kira kɔfɛ kira wɛrɛ tɛ yen o kuma o de la ale kɛra wasi laban ye min fana ye k'a fɔ ayimaw bɛ dɔɔnin kɛ o dɔɔnin ye ala kira yɛrɛ de y'o diw ma sabula ko ana madinatul ilmi wa alim babuha ne ye dɔɔnin dugu ali y'a da ye n'i ko i b'o walawala sufiya bɛɛ b'i ka ala dɔ minɛ ali la tɔri ka sufiya bɛɛ lajɛlen ka silisila bɛ taa ten ali la i ko yakutu marjan na ko sheikhna hamala ko ala kira de ko do ko sheikhna hamala ko Muhammad al-Amin ale de sheikh hamahullah ka muqaddami qasida in kisa de bala ayini qasida inda sabla fana ka sheikhula ayake ala de
الشيخنا حمالك عليك سيدا بتا أقول يا واحدا متعددا بصفاته متكثرا بتجليات سماته أبيك الشيخ حماه الله كإباه على أفرد بدو أنفلا يبسك تعلم أقول فهو الإله أقول الشيخنا ما له هي علي إني اعتبرت ظهور ليا كتولا أكلا لك فتبني وهو الرسول إذا نظرت لهذه أكما أنا كرابك كرايت بني أكما يا كتب مرجانا أكرمه دبي منو akala akaramgo fe ulle ba akorodo wani da akore kasida en be sheikhna hamahullah de ka ate ala kiraka sabla klara ka ce jabi tuguni ko ce ko ale ko sheikhna amalo ya alai ko aye kafiriya kuma fo ako cema ya kutu marjan furada biworo aninani ako ma qultu fa huwa allah fallah lam aqul أكون نقول على دومين كانت على ريما بإطلاقه إلا لمن هو سامع مما من ككبنا بكره هودو ولفظ الإله جاز عندي يجعله لغير الإله الحق من هو رافع أبي سورة تاني قصيدته وكما نيني أقرأ على كعم بيصادم وكما نكون بايني كرامو في أي ترو آية من كان سورة آل عمران sabula o ko mo de finale ance sisa aya bishe gini kele ne ba yini aka akala ka irabu ke o ko tafsiru folo ulu ya fo chugo amina sabula islamia tafsiru folo min sebena nodu nan ne galo khazini o ya fo chugo tabari ya fo chugo ulu ba ira ka fo ko ala kira de kodo ya nino sallallahu alaihi wa alihi wasallam على كرادي كودويا غلام أحمد كوتي حكما وإذ أخذ الله ميثاق النبي لما أتيتكم كلمة لما أتيتكم من كتاب وحكمة نو إيراب كرا ترامي وحكمة بني على خم بسالة 25 donc question posera question répondra aller à répondre 3 minutes donc on a 5 minutes mais 2 minutes plus bon, donc 2 minutes bali pour jabili do na resono i jabili kera yala una ingal kura ro kewa ami kuma kala par daga ali sai na ali khalifa kora au me ko ma ni fomi ni be pampandi ale be bisaban kelena alors que me fait no me bisaban sala be ka flana dafa donc ñu ko fait parce que ni tabe dafa ro ali tabe dafa be ni me pampa voilà donc anga la ge 600 vas-y donc am tala bisaban flana na donc bisaban ulun lana me 37 alhamdulillah suratu ala imran ayat keme subhanallah ayat bisegi ani kelena kabini kuma dongora la anya le ayat ni kala ka korofo bega me avec cassette la mina seka ala ko suratu ala imran ayat bisegi kelena wa iz akhadha allah mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin Muhammadu yaklito watila watimi wati kusma watimi ni Allah subhanahu wa ta'ala laydu gele mine na ma bele gelewe laydu nyejume lama ataitukum min kitabin wa hikma ngele ngoro ko ka kitabu damo ka hikme doni di amo aw naka o hikme doni ani kitabu tiya summa o kofe ja'akum nakara awmo rasulun chidena musaddiqun miye chetiya baye lima fena ma'akum mime awbulu pora chide mina na kofe atina nangalo ndiga bina a chetiya no nanakum la tu'minunna bihi abi liman yana jako yala la tu'minunna liman yako fe fej memme o yede mede wala tansuruna wa ba de me jako yala albi alama domo abi ladu ngale albi al aqraktum wa akhadhtum ala zalikum isri alako iyala aye asabati wa
nye chorla minum la ni ka sama ka jija ayo yewa qalu kunu nyongo aqranna anya sabati qal alama doma kongo fashadu wa ana ma kum la shay ay ke shiri ni lay du berenga wa nere alay shiri lay du nga akoro bomananga yeni ye kiraw kitabu tiyu nabi nyumon laydu tara u fe Allah subhanahu wa ta'ala fo anaka men manaka kitabu tiya ni cide nana akofe mimi asemendia akakula aba demede wa bi maliala wa aya me wa asana wa ko nyame azana alako wa yake shiri nere ale shiri mba fo mi daga se aka ni laydu ye kitabu dale atina korora fo ara ni mo wa hana le na kwa ba korofo atuna jinga kada ka ba be kene ka na kwa ba korofo abin korokele ne fala wa tafsiru ni yadale abin korokele ne fala ho na kurani ala kirate no nyuma yo no nyuma do cide de wa cide do kitabu tigido a forade aw cido ana kitabu tiga na ka no nyuma ni do wera na ko fe oh sisa ala kira bala atala kira wera ko do kuma tafsirul ayat bil ayat wa ibn sa ibita suratu ahzab aya wala na dala ala bitaka siga kay ñi lay du gele minda a suratu ala imran bi segin kelana ala bi siga kay wa iz akhadha allah min nabiyina mithaqahum wa minka ñi lay du gele minda ñuma fe na suratu nisa e suratu ala imran bi segin kelana lay du gele may ko ñamre no ñuma no fe wa min na e yara fe donc ni mam ngo ala kira taala suratu ahazabi aya wulofana ala ko wa bala ala kira ira bala amina ni fe